Sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 12 san 2024 an ka artiste comédienne bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Fanta Gɛ ale ka concert tun bɛ Cité des Enfants kɔnɔna na kɛnɛ min yɛrɛ la kan sa an ka artiste comédienne caman tun bɛ kɛnɛ in kan walasa ka a soutenir ani a ka fanw bɔra ka caya walasa k'a ka wele ko jaabi kɛnɛ min yɛrɛ defaya tun bɛ artiste comédien ka yaabani bolo n'o ye Sulemani Kante kɛnɛ min kan n'a a ye layidu ta Fanta Gɛ ko Cité o dɔgɔyar'u la n'Ala ka jɛ k'u bɛ siɲɛ wɛrɛ ta u b'o kɛ Bamɛba kɔnɔna na min yɛrɛ kɛra nisɔndiyaba ye Fanta Gɛ n'a ka fanw yɛrɛ bolo Mali kunnafoni lajɛbaaw aw ni ne an ka jɛ ko jala ye ɲɔgɔn fɛ e papa pri bi babara yang fatungu ni dogolo de mamun sangu ni dogolo e pri bi babara e papa pri bi babara Allah wallahi ngo telima ke maga quartier do ka jan ɲɔgɔnna o ye jɛnya dan ye u ka quartier dɔ bɛ Mban ko bangoni tourner la Allah an ye Ala minɛ ka sitanɛ de boɲe ne kelen ye kata ni ɲɛ saba ne kelen de y'a bɛlɛ bo ma siman dɛmɛ ne sitanɛ min bo o maa tɛ nin nɔ maa min y'a ɲɔgɔnna bo ngo de kama ni ye miiri magan sɛnɛ juga la ayi foyi ma ni k'a bɔ ne taara ne kun tɛ fɛ ka na de o mais n t'a dɔn fɛn min ye bila ka na o ye rafle de ni nana wallahi Ala na maa ka worodi dɔ kɛ fɔlɔ dɛ yanni waati dɔ cɛ shota magoroni tan jugata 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 shota magoroni tan Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nde Dabo basi t'i la basi foyi tɛ sigi b'an fɛ ayi a bɛ saka aba kɔri basi tɛ baba bɛ siɲɛ caman bɔ ne bɛ fɔ i ko yan dɛ k'e kun taara voyage la wallahi n kun taara hiji la baba ne nana i ka dugawu kɛ ne ye baba ne ka muso ko ka gɛlɛn dɛ pour que i bɛ dugawu kɛ ne bɛ muso sɔrɔ cogoya min na ka dugawu k'i ye i ka muso sɔrɔ awɔ t'i da i ka suna i k'a bila i kunna k'a fɔ ko dugawu jaabira Ala k'o kɛ n'an bɔra magan sisan nɔ n y'o de f'i ɲɛna n ko ani Ala ka di n'an ye Ala wele fɛn o fɛn la a b'o jaabi sa baba Ala k'o kɛ ni Ala sɔnna e bɛ muso sugu jumɛn de fɛ e bɛ muso sugu jumɛn fɛ baba ne bɛ sigini de fɛ sigini o de ka di i ye awɔ a barika dugawu bɛ jaabi dugawu bɛ jaabi n bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ numéro ta donc n'a kɛra cogo min na ayiwa n b'i wele i y'a faamuya ayiwa baba numéro don awɔ nin ye n ka numéro ye ne numéro ye awɔ et je vais à lancer awɔ baba a bɛ ka sonner voilà n bɛ taa ka na baba i bɛ taa awɔ n'a kɛra cogo min i bɛ n wele n b'i wele n'Ala sɔnna awa a bɛ taa ne koyi furuko ma nɔgɔn bi ni Ala ye maa min garijɛgɛ la a minɛ ka ɲɛ koyi sɔ ta makɔrɔni ta juga tan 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 ne ye min f'i ɲɛna n'an sera karamɔgɔ fɛ yen ne dalen b'a la walahi an ka ko bɛɛ bɛ nɔgɔya Ala k'o kɛ an ka taa van sɔ ta makɔrɔni ta juga tan sɔ ta makɔrɔni ta juga tan bisimilayi assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi Salam alaikum karamɔgɔ sigi b'an fɛ wa alaikum salam wa rahmatullahi sigi b'an fɛ a y'aw sigi karamɔgɔ sɔ tan juga tan makɔrɔni tan n'i famana k'a dun a b'i fasa o fana y'a sugu jumɛn ye aw kana jiginna n bagan ka di o de ja da ye o de kama n'i y'a daminɛ kama dɔrɔn a banna n bɛ miiri bɛ jigin magan de la walayi a tɛ tɛmɛ Ala ta kan a y'aw dan tigɛ aw bisimila karamɔgɔ a ma juguya Kadi i tɛ kuma e teri ne ka ɲɛfɔ sa a ɲɛfɔ sa Kadi ok n'i ko tan n'aw t'a ɲɛfɔ a tɛ wuli a ka taa karamɔgɔ walayi an karamɔgɔ anw ka cɛko de gɛlɛyalen don walayi karamɔgɔ an mago bɛ furucɛ yɛrɛ de la o de la ne fana y'a fɔ n terimuso ɲɛna ko n'an ser'e fɛ yan nɔ walayi ne b'a dɔn e tɛ bɔ an jigi kɔrɔ e bɛ cɛ ɲini k'o d'an ma an ka sigi o kun wa a mana kɛ cɛ sugu o sugu ye karamɔgɔ ne ko an ka sigi o kun an bɛ sigi a barika ayi a y'a bila aw kunna k'a ɲɛnabɔra n den dɔ yɛrɛ bɔra yan sisan ko ka dugawu k'ale ye musoko la ne b'a dɔn Ala ye dugawu jaabi ka ban aw yɛrɛ fana nana ko ka dugawu k'aw ye cɛko la o tɛ si bi ne y'a tɔmɔ minɛ kɔnɔ wa mashallah a b'a jɔ n b'a wele sisan n'Ala sɔnna a bɛ na ni maa min garijɛgɛ fara ci ayiwa o tɛna taa o b'a ta teri ni ne ye mun f'i ɲɛna Astagfirullah kalamɔgɔ o mɛ kun bɔra makan ne ko
e kun tununa e ka bana a ba furakɛ halisa ne bolo bɛ ala le bolo ne somɔgɔw dɛsɛla ne la e somɔgɔw hakili t'e la u hakili foyi t'e la ne yɛrɛ bɛ ka n yɛrɛ balo ala ka jɔ Kadi karamɔgɔ a bɛ ɲɔgɔn dɔn wa cɛ sungurubaw b'i fɛ yan bi dɛ sungurubaw fana o ma bi ta ye wandɛlɛ ya mala boyi n ko ninnu nana u mago de la u mɔgɔ fila tɛ i fili kelen sunguruba jɛman ni sunguruba finman ne bɛ fɛ ka ne ka bisi kɛ po ye walayi bilayi karamɔgɔ ne yɛrɛ ma siran wa Zampu wa karamɔgɔ den bɛ nin bolo douzaine den tan ni fila a bɛ ɲala cɛ o kɔnɔ wolo ka ban muso surunin bɛ den wolo hali bakɔlɔni t'a wolo a bɛ ɲala cɛ a barika tabarikala e cɛ ka di cɛ kelen ko bakɔlɔni cɛ hali sa a ka juru t'e la Zampu na a ye ne bugɔ sa na san ti ci wala ti ci na e bɛ wali jan na sa wala me wari ti ma wari me kun me kɛmɛ di ma n tɛ kɛmɛ fɛ na ma kɛ mugan awo me mugan di ma a safula Zampu e ka ta suge wala ngan tɔgɔ sɔrɔ i da wala ngolo bilalen biti mɔgɔ la ngolo bilalen e ka ta suge wala ala ma baga ma ka ni bana in bilela e ne buwa hali sini sunguluba jɛma alisa ma fɔ kɛ Zampu ne ma wala i b'a fɔ ne bɛ sen file kɔnɔ sa e mun den sugu ye mɔgɔ la ngolo bilalen wala ne b'a dɔn ne bɔra ni bana na e bɛ ko sugu bɛɛ d'anw kan ala ma baga ma kɛ kɛ ten tɔ Zampu karamɔgɔ a bɛ ɲɔgɔn dɔn wa m'a dɔn ko ninnu y'an ka sigida sunguluba VIP ye a y'a bɛɛ fɔ ni min fili kɔlɔ den 9 de bɛ nin bolo 9 o fana kɔnɔ wora kɔnɔ wo wa hali ji tɛ nin kɔnɔ bilen a banna a bɛ ɲala cɛ tabarikala Zampu ne kangari da ye Zampu k'i ka fara ka bɔ ne la o mana e le jatelinin den yan n tɛ falen la kalamɔgɔ nin ko ka nɔgɔ koyi ne bɛ taa fɔ sigida la ko sungulubaw Zampu k'i ka bɔ yan sigida cɛ sungulubaw bɛ yan nɔ dɛ n tɛ sungulubaw bɛ yan nɔ e la n'u ma nin cɛnin in furakɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni nin somɔgɔw ma nin furakɛ ayi karamɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye banabaatɔ mɔgɔ sugu bɛɛ de bɛ se fɛ yan karamɔgɔ ala ye ka na an ka gundo bɔrɔtɔ ne yɛrɛ tun tɛ bɔ su fɛ yɛrɛ e kɔni ma nin ye bɛɛ de tɔɔrɔ sigida la nin ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de tɔɔrɔ sigida la ayiwa a y'a jɔ sa n ko maa min ka diinɛ ko ka bon ko silamɛya b'a bolo 12 la a ka ala ko ka bon a b'a jɔ n b'a wele a bɛ na n'ala sɔnna o bɛ diya ne ye koyi sinon ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la allo Modibo awɔ na karamɔgɔ mago b'i la sisan n sɔrɔ n ka so awɔ a bɛ na sisan maa min don a ka ala ko ka bon koyi walahi an yɛrɛ b'o de kɔ a banna shɔtan mun kɛra Kadi mun kɛra karamɔgɔ walahi karamɔgɔ nin tɛ mɔgɔ ye dɛ karamɔgɔ i tɛ manamanakan dabila kamalenkɔrɔ n'a jɔlen a b'a sen fila kan karamɔgɔ nin ye Mali de ye Mali cogo di mɔgɔ ma yɛrɛma yɛrɛ de nin ye Mali de ye karamɔgɔ nin tɛ mɔgɔ ye i ka barabaliya kun bɔ ne kan ne sera e ma karamɔgɔ walahi ne yɛrɛ de filɛ ka nin ye 3e pont jukɔrɔ ji jukɔrɔ la walahi a bɔra ji jukɔrɔ 3e pont jukɔrɔ ne yɛrɛ ɲɛ de nin ye Mali ye sa nin tɛ mɔgɔ ye nin tɛ Mali ye sa nka a falen don i b'a fɔ ko kubɔrɛ i ka barabaliya kun bɔ kan Batara den na Bobara passer ko peremande tableau ne sera e ma baba k'e kun ye ne wele ne kun ye wele n ko mago gɛlɛnba b'i la ninnu yɛrɛ bɛ yan nɔ ko ka cɛ ɲini u ye ne ko ko n den dɔ yɛrɛ bɔra yan nɔ sisan ko ka dugawu k'a ye tiɲɛ don a bɛ se ka muso sɔrɔ cɛ sɔrɔ cogo min na n ko n b'i wele i kana teliya la ayiwa olu de filɛ nin ye tan karamɔgɔ dɛ e b'a dɔn ne bɛ se ka sɔn na kun min na walahi ne kɔrɔkɛ den dɔ b'an ka so dennin tɔlen de don n'i ye nin di ne ma dɛ ne bɛ taa to k'a su la parce que a mɔgɔ de la sɔrɔ n b'a kɛ su o ma se wa e ɲɛ t'a la ne de y'i ka télé kulogɛlɛ ya Batara mɔgɔ sen surudi karamɔgɔ kana ni mɔgɔ sugu ninnu yira ne la tuguni ne t'a ko sugu la bilen musojala b'a yira mɔgɔ la sa karamɔgɔ i hakili sigi e b'a dɔn an ye karamɔgɔw ye bɛɛ bɛ anw sɛgɛrɛ sa i hakili sigi n denmuso a nalen filɛ nin ye n ko maa min bɛ yen k'a ka diinɛ ko ka bon a nalen filɛ nin ye i t'a lajɛ n'a kɛra i ka choix ye karamɔgɔ a diyara n ye wa a bonyara n ma fɛnɛ karamɔgɔ ne filɛ yɔrɔ min na den 9 de bɛ ne bolo 9
an kana maloya n'an ka denko ye bɔgɔtigi ni mɔgɔ o mɔgɔ ye den sɔrɔ kana maloya n'i ka denko ye ni cɛ kɛr'i fɛ a ka k'i fɛ i ka denko kama n'a ma k'i fɛ fɛnɛ i bɛ Ala ta hadamaden i kɛra cogo o cogo Ala mana fɛn min da i bɔgɔ la i tɛ sa f'i k'o kɛ n'a bɛ ne fɛ karamɔgɔ ne kɔni b'a fɛ i b'a ɲininka. Ayiwa a banna tabarikala n denkɛ baba n denkɛ a filɛ nin ye a ko k'ale ka choix kɔni kɛra i ye ko nka ko ka i ɲininka n'a y'a sɔrɔ ko i b'a fɛ. baba ne m'a faamu. a ko ko k'a f'i ye k'ale ka choix bɛnna i ma ko mɛ ko i k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ k'i bɛ ale fɛ. baba di nin kɛ baba k'a ka wuli k'a jɔ ta. k'i ka fɛɛrɛ kɛ i ka wuli k'i jɔ a k'i lajɛ. karamɔgɔ furu fɛnɛ sera o yɔrɔ la. o b'a la ko an bɛ génération 21 de la. karamɔgɔ o tɛ problème ye. awɔ wuli k'i munumunu dɔɔni. a banna sa tabarikala. karamɔgɔ di. nin kɛ. ko tɛ nin na ɲɛ tɛ nin na karamɔgɔ hali boloda yɔrɔ di. i kɔni ka sa boloda yɔrɔ kɔni bɛ nin na sa o ma ɲɛ t'a la. ayi karamɔgɔ ne tɛ nin fɛ. e tɛ nin fɛ. ne bɛ Mohamɛdi Jabi ka fɔkɔma ta ɲɔgɔn na de fɛ. tabarikala. n'an y'o ɲɔgɔn n'a sɔrɔ an b'o ɲini k'o d'i ma. Fatumata. i ma kuma mɛn sa. n ye kuma mɛn karamɔgɔ. ayiwa. karamɔgɔ i bɛ hakili to a la. n'i ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ min bɛ komi Mohamɛdi Jabi ka fɔkɔma ta ɲɔgɔn na wala i b'o ɲini k'o bila ɲɛ n'o tɛ nin kɔni a ma se nin ma fiyewu. n y'a mɛn problème foyi t'a la. Fatumata. Naam karamɔgɔ. n bɛ hakili to i la. n'Ala sɔnna ma. ni Ala y'a kɛ n'a ye cɛ ɲɛnama dɔ sɔrɔ. n'Ala sɔnna ma. maa min jasigilen don. sinon n'i yɛrɛ bɛ ka kuma cogo min na ne ma dala ni nin ye maa kɛnɛ ye dɛ. karamɔgɔ nin yɛrɛ t'i yɛrɛ kalama nin ye lagalakatɔ de. fɛn min kɛlen don i b'a fɔ ko ku. a banna dɛ karamɔgɔ. ale fana ka maa la ayiwa. karamɔgɔ ne kɔni ne b'i ka bila la. ayiwa. n'i ye cɛ sɔrɔ wagati o wagati. ne b'i ka bila la karamɔgɔ. ayiwa. a ka kɛ silamɛ ye. karamɔgɔ mun bɛ seli n'a bɛ sun n'a bɛ muso to a danbe la karamɔgɔ ne b'o cɛ sugu de fɛ inshalahu n bɛ taa so. ka caya yana woloma mais sisan an cɛ yɛrɛ donna la dɛ an fana bɛ to k'an yana woloma sisan ne kɔni bolo furu ma dabɔ o kama yan'an ka bi lajɛ an ka sini lajɛ furu ye jigiya de ye furu bɛ kɛ jigiya de kama ne balimamuso cɛjuguya tɛ furu la. cɛɲumanya tɛ furu la bolokolonya tɛ furu la waritigiya fana tɛ furu la n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ don dɔ fantan o ye don dɔ waritigi ye don dɔ waritigi fana o ye don dɔ bolokolo ye donc an k'a bila an kun na ko don janya o janya a sebali tɛ Ala ka hakili ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. kɔrɔ ma mɛn kan kɔnɔ doni telimani ne ka suma nye yɔrɔ mɛn ne ko ten ka bɔ fo jikɔrɔni kura ka na telimani kura ye sa ne ka yɔrɔ ka jan muso kana ka se yan biya muso furulen dun mɛ fayida da i ma n'a ma don da la bi fo ka taa i sa i tɛ don da la o kɔ ne la baara mɛ yan nuruji ko ne k'an tɛ n'ala mananje ko jama baara le y'i bolo yɛrɛ wolo i tɛ dɔ duman sinon ne le sɛgɛn ne yɛlɛ bɔ muso furulen ni célibataire la ko tɛ kelen ye o célibataire ye subaga le di furu ni furulen fɛnɛ problème bara wuli depuis ne bara don gana la furu la ma hɛrɛ ye ɲala wallahi raisa an ka film tɛ mɛnna sen na o ni mɔgɔ mɛn ma kɛ kan tɛ la koro di ka koro film kɛ ko Michael Jackson a tɛ banna waati bɛɛ saison kura waati bɛɛ saison kura n ka télé yɛrɛ journée ko ma filɛ Hawa Marimasa Hawa wanyim ne tɛ ka kuma i fɛ Agba
Il est le bravo François ne le bravo. Ntarolo. Awa te yelea. Ah papa. Papa ka awa ko ne mana tunu dra ale be tone yini ni na de. Wallahi papa ko ni amara nyoga ga sa wala be ko awa. Wallahi papa. Eni ala chero. Ni furu yere ke tugo horo muso fe. Ha? Papa ka ke chere ma godro ini minute be bokateme. Meleyi. Papa net tra nyega ngono na vesa. Otoyi ngakoliji. Otoyi sa ngakoliji bokaji mo ngatanko. Ngata bararo la shukoni. Papa ko jume? Koliji ke. Namara. Tese barakala. Papa net se ka jibo de. Melerota. Papa enye tendela. Mbafam. Ima fam ya sisa. Shufe shili kanoko ebulu. Ka chela sigi barake ete se kuke. Aya rojede. Jie ko imo tako di denimo kale lojura toy chela sigi bara. Enyo kona horo muso jolibe chela sigi ro lojura be mun no be ka chela sigi bara ke ka kla ka cheka ugo kipe choro. Papa net se ka jibo ne se mai. Okay. Shuma shebe chesha kereka bara masi. Abebe. Yera wolo. Mais c'est ça. Muso tako leni ne ka taka chaya. Nini jombe nyaro ini jobe nyaro. Onge. Yera wolo. Kana kede. Ala kanichi. Fanda. Nyamosa ala kamosa. Mungeni. Ikulisho nyakele metango. Agba, ini nelesili. Ini awa mesila fo jibo kadima. Iba kesila nebra ne jibo la me iba kesila awa fenebra. Katala ka jibo. He, sale mwoto iki me bakro nebra niki. Ntabola. Awamba fam. Ni namara mahina ere la ka ere lo namara di. Kana siga sentigilu ke kwa nyi mekele fena olekela. Ntabo. Fanta ika jibo kofo ika na neka namara kofo. Neka namara ko ni ika jibo ko te nyogo yesira la. Ali shininte jibo na ijabo na mijatwe. Kana ne jala kisawa. Wallahi ne mikelu juratori ala librika di kana bagamma. Meni ere lo lujuratori itunte na sigi ganaku. Ni nara sigi ganaku ni mekele fena olekela. Ntabola. Fanta chekote. Ibise ka koko ko chekola ne bise ka ke. Wallahi. La ilaha illa Muhammad. Kwante jibo. Kone be se menkela kile be so kela. Mais c'est ebise ka koko ke. Ni chekodo ne bise ka ke. Kuma braba. Awa leteba. Fanta awa donge. Awa namarani. Webraye. Raye. Imanani ngosi sise. Mugo ibe jigila ka fu kibra lujurato basi ka soro lujurato ma ere lo mugodi. Itika fu gore afo. Wa imanani kibina lujura ko fo ya. Nala ma fara ika progrès libi wele. Ibe problème soro ka soro ma ko diguke. Akanoko c'est très simple. Ima fo ko ne be se fen pekela ki le be so bekela. Fanta ibise ka koko ke jena tikela. Ne bise ka ke ka teme ere kan. Off. Angabre se wara fo. Ilo kanya ilo epie kan. Ibulo kurawa. Ibulo kuru. Kete. Fanta kan bulo kurwa. Kete sa. Ibra kete ya. Ake. Ide bure. Ndi ake. Falu. Ake. Akete. Ake. Che ifana sa. Ele kota. Ma famo. Problem karo. Ne ma gbosire. Gana. Emane sarade. Nere be se koya ka bla bia wari kono. Ali ni ya muso munu be sali kono no bu chew se go ya ne de la. Nere be kula munu be baye. Baba ko muso ka do kula munu na sababu bora de la. Eba do de se fanta la ebe de fanta bla yona. Sheta la ko cheko. Wallahi fanta. Nebe tana be gana ni tenga bana marala. Kabe ta labengana awa imana ti labe ali santa ni bena lomeno ni bere na namba ja sama kabi gana na bere ta aja wallahi ne bita na be fata kawa e bolo ko ne be sire ya de yera wolo neto ko gele akui wili bere ere po mi me bere ro ko po ere fara e gare abe giri aboko yi hawa tani
cɛni o le la aw ka kɔkɔlen ko kamalenkɔrɔ dɔ kɛra tɛ bere le y'a kɛla débrouille yɛrɛ ɲɛ Fanta ne bɛ taa n'a bɛn ka na mais i b'a kɛ muso min na ni ne kɔni ye to yen Fanta walayi bilayi ni ne ye to yen fɛn bɛ ne ni cabi cɛ ni ne ye to yen a bɛ ne ni kan tɛ cɛ ni ne ye to yen ka bɔ namaraya la n b'i bɔ fo k'i wolosɛbɛn fara a taatɔ ma filɛ awa i ko sabalibugu ta lakolo ni a tɛ ni ngala na kira cɛ cɛlasigi ka di ɲɛ tɛ baara minɛnugu ma k'u yɔrɔ ma furan i ma lɔn ne Fanta toɲɔlen sa wallahi barakɛla la sɔnja bɛ patron mɛn faga o tɛ ne di ne tɛ n yɛrɛ lase problème ma ko ni ne ye barakɛla ta n'i t'a to ne ta la n kɔrɔ n b'i la minɛn cɛ k'a d'i ma k'i labila sani k'i tɛ k'i faga ka problème sɔrɔ Gana i ɲɛ la ni lɛri bɛɛ b'a sɔrɔ baara ma kɛ jeje tɛ baarakɛlaw kɔ jeje tele banna yala la ka suba yala la aw wale ɲamɛ ma n bɛ jeje ka minɛn ta sa a b'a kun n'a kalata ka bɔ ne bara bilahi n b'a labila ah ouais ministère des va-et-vient et des étrangers inutiles awɔ ele bɛ bɛɛ labila a labila ne t'a f'i ɲɛna k'i ka baarakɛden nin to yen ko baarakɛden gansan tɛ i b'a baarakɛden ta cɛ ɲɛ i b'a sara nka n'a bɛ labila don min a bɛ ni fa ni ba cɛ an bɛ jɛ ka labilalen a tɛ labila foyi tɛ baarakɛden la jeje de ma a tɛ labila n'a walayi patron n'a yan mɔgɔ yɛrɛ de tɔɔrɔ la nin so in kɔnɔ i ma n'i yɛlɛma jeje i ma n'i da jeje mɔgɔ yɛrɛ de tɔɔrɔ la nin so in kɔnɔ jeje yɛrɛwolo i tolo n na n tɔɔrɔ la dɛ i ɲa n na i la sɔnja tɛ ne faga de i tulo n na ni ne y'i ta baara la n'i t'a to n ta la ne le bɛ taa n ka tiriki tɔrɔkɔ ni n ka maɲumakolu kɛ k'i sara oro n'i tɛ ne dusu suma sani i le ka kɛ ne lafɛ di yɛrɛwolo i ka minɛn cɛ i kuwa mɛ kelen sababu di k'i di ne ma n bɛ taa k'i lasara wuli de a k'i fa ni ba kama i k'i libere n libere koyi i la minɛn ta i ka bɔ n bara yan Hey, patron, jai ma kuma fɔlɔ ko ne ka taga wa sans bouger pas n t'a da sibiri ka ja tori nɔngɔn n t'a da i bɛ sigi min na ne fana b'o sigi kelen de la n tɛ taa yɔrɔ si bana c'est ça n b'a f'i ɲɛna k'a f'i ɲɛna a bɛ ni fa ni ba cɛ i m'a denni labila i m'a da libere a bɛ fɔbali f'i ɲɛna yan ne b'a f'i ɲɛna nin tɛ baarakɛden gansan ye dɛ ninnu ye Sunjata Silu den ye u m'a bɔlɔ min turu a tɛ bɔ dɛ donc nin ye i k'a to yen ne fana ye maninka halala le di ne y'a turu yɔrɔ min dɔn n t'a bɔ ne t'a fɔ k'u ka tila k'a fɔ ko bananku b'a bɛɛ a bɔ wa aw taara ɲamɛ ma jeje fana bɔ aw ɲɛ kelen wele ma n ko tɔɔrɔ la sa d'accord problème t'a rɔ ni ne man kɔlɔsi n yɛrɛ kun dɔ yan a bɛ ni n kala na kira cɔrɔ nin bɛ ko kɛnɛrɔ yan ko min man ka kɛ e ka jateminɛ e ma baarakɛden min ta ni n'o bɛ deli dɔɔnin dɔrɔn a b'o labila ka jɔ wɛrɛ ta i ni bɛɛ bɛ dɔ ta i ni dɔ deli dɔ i bɛ dɔ bila ka jɔ wɛrɛ ta o ka ɲɛ yan ni ne man kɔlɔsi n yɛrɛ kun dɔ yan e laban bɛ sida bila nirɔ yan walahi na a tɛ taa k'i da o n'a kelen sa gana n'a yan baarakɛla ta ka bila o ni sida ko bɛ fankelen ma a b'a fɛ a bɛ tɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ a fɔ hali sida mana kɛ baarakɛla la a mana tibili kɛ k'a d'i ma o damini bɛ se sida bila la ma o mɛn t'i kɔnɔ ala kana ji kɔnɔ gana n'a bɔr'i ma ni m'i da k'i kana tigɛ ka muru jɔsi i bobara la i mana Fanta tɔw kɔ la fɔ ma ko to ɲɔmɔgɔden ala kana ji kɔnɔ abada ayi mais c'est ça ale kɔni bɛɛ kan tigɛli ka nɔgɔ ale bolo n kɔni tɛ jɔyɔrɔ f'i ɲɛna i b'a hawa gɛn yan baarakɛden nin gɛntɔ a bɛ ni n kala na kira cɔrɔ a labilatɔ fɔ n'i sago ne su kunna yan n b'a labila fɔ k'a ɲa ne b'a ta lon min don e tun tɛ yen cɛ min fana ka deli bɛ fara ne tɛ o Yusufu Tapo la dɔnkili ye Yusufu Tapo b'a nin dɔnkili kelen da yan ko deli ka gɛlɛn nka no ɲɔgɔn deli ka gɛlɛn deli barama deli ka gɛlɛn de baarakɛden nin deli ka gɛlɛn ko a bɛ nin fa nin ba cɛ n'i b'a labila an b'a labila muso i tɔɔrɔ la quoi o de la muso siaman bɛ furu la bi baarakɛla ta man d'a ye dɔ kɛnɛ tɛ de n'i b'a lɔn k'i cɛ jogo ka jugu baarakɛla ko a fasi i fana t'o tali la de sinon don dɔ a b'i da don kuma la cɛ dɔw bɛ hali i mana taafe siri yiri la olu b'u yɛrɛ kile ko bonsoir madame ne t'a o le di o n'o tɛ muso y'i bolo bon kɔnɔ i bɛ mun kɛ baarakɛla la mais ni ne ko n tɔɲɔlen tɛ lu min kɔnɔ ne bara wuya ale fɔ walahi n tɔɲɔlen don dɛ a fɔ n tɔɲɔ tɛ filɛ ne bara kelen kɛ a ka haramu i jɔ n ka n jatigikɛ wele Baworo Kiyatu den Nuruji Kone Solomani den Bali allo Bamana Waliju Kori basi tɛ Kone i ma dɔn a kɛra tile fila ye denbaya ka kɛnɛ a ye Solomani den i ni fɔ masa
kori baasi t'i la madamu don Kone Allah i ni fama wallahi Nuruji Kone kabi e bɔra so in kɔnɔ yan a barikatigi da yen bɛ kelen pe de aha su fara tile kan sɛto du kɔnɔ yan nka o n'a ta bɛɛ du kɔnɔna ni sɛfan k'a fara wɛrɛɲagaw kan a fɔ hali su dugukolo fɛ den ye kɔlɔn bɛ fili an ka du in kɔnɔ yan a y'o tɛ ɲɛ o Kone kori baasi t'i la bamanan waliju Kone jara sangaranga fafakala kɛmɛ saba ni falima lulu jara bana ni kaya kawuruku tala ni bawuruku tala dala ko me kama ni dala ti bami Kone ko ni Kone ti kɛlɛ la fɛlɛ bolo n'a musoman den ti kɛlɛ la ko kɛlɛ kɛra fɛlɛ bolo langolo ye wallahi ala ye Kone lakaw da nka olu fana ye Tarawele lakaw da heureusement bi la barika bi la ngo bɔ du in kɔnɔ yan ani sotigi ka ala minɛ ka so di ganakɛ dɔ ma o n'a muso o muso yɛrɛ bolo k'ale ta ye Bamakɔ fan bɛɛ ye hali su dugukilafɛ genge kolon bɛ fili anw da la yan e ni ala cɛ luwanse wulu t'a la sotigi tɛna taa wɛrɛ ba ta Kone sɔni misiri dugu kɛ bamanan waliju n'i y'ale wele dɔrɔn a bɛ dufu de kɛ yɛrɛwolo tontan saba jeliya tɛ kɛ tan sa wallahi ala Burama Sumano ma jeliya kɛ tan tele kelen a ko mɔ ne nin y'a ye e ye jeli denmisɛnnin ne di n'a ka sɔrɔ Burama Sumano ninnu tun b'a daminɛ tan ne ɲanguma jeliya bara ban k'a fili jahanama kɔnɔ mɔmɔ ta ti ye ne mɔgɔ kuntan ka hali sini n jatigi wele i b'i ka so sara n bɛ n ka so sara i dɔrɔmɛ kelen basi n dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ i place ye yan de ne place ye yan de dimanche i bɛ taa basikurulan fereke lundi i bɛ na n fɛnɛ tɔɔrɔ i yɛrɛ lɔn sa i yɛrɛ lɔn bon i daminɛ n bɛna n ka live kɛ i daminɛ n bɛna n ka live ne ka tɛmɛnɛ tun bɛ yan jɔn y'a ta Fanta n ka tɛmɛnɛ tun bɛ yan jɔn y'a ta ni ala ma maga a la i ma maga n ka tɛmɛnɛ la n bɛ n sigi n'a kɛra cogo min na n bɛ yan o n bɛna n ka live daminɛ o la ne ka abonné kɛ ni muso dini ani mɔbɔ a ye salamu aleykum mashallah kisɛ kura min bɛ dugu la sisan i t'a kalama ko di o la sa n bɛ n profiter ka n na jus le kɔfɔ n ye jus tropixi o jus min di a dimanche sa i kuma tɔgɔ dɔn dɛ i bɛ luwanse de la jeliba o tɛ ɲɛ o i yɛrɛ lɔn de ayiwa Umar ça va ko bɛ di wala a ye kɛra la namɔ de duman ɲɛ Musa ça va bien Fanta k'olu bɛ di tana t'i la Fanta Umu abrakɛ fɔ ma di sa Fanta an fɔmalen de i b'a dɔn n bɛna WhatsApp groupe dɔ créer kɛ an kɛ ni muso la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ to ka baro kɛ Fanta Umar k'olu bɛ di Fanta ne tɛ ka kuma i fɛ yan mɔgɔ laminɛ sa mun kɛ ni meleyi mun de kɛ ni n tɛ dumuni kɛ yan damini ko wa n'olu y'o fɔ kɛ gana jeje ala mɔgɔ tɔɔrɔ la so in kɔnɔ sa gana la damini tɛ e nana de k'a fili jahanama kɔnɔ mɔ Fanta est-ce que tu es marié non pas encore n ma furu fɔlɔ n bɛ yan n ma furu fɔlɔ a furulen don den duuru de b'a bolo wallahi a furulen don den duuru b'a bolo ɲɛlo Jije Watara i tɛ nin live partager wa Fanta a partager joona an ka bɔ yan Fanta Val le premier fana cɛ k'i ba ka mɔ namɛ sa i ka manamana ko dabila i live di ma n bali Fanta tɛ n ɲɛli yan gana mun de kɛ ni e tulo b'i kama kɔrɔlen yan mun kɛ ni ne ka kulusi jukɔrɔ don fila min tun bɛ yen n k'i k'a kun ko n bɛ taa n b'a don ka taa gɛrɛ dɔ bi fini don ta tɛ n bolo dɛ gana mɔgɔ bɛ live la ni mɔgɔ ɲɛnama gansan de yan jeje ala daminɛra tuguni sa ne n'o gana ka bɛn fila min d'i ma k'i ka k'o kolo yan fara ka bɔ n'a kora i ye mɔgɔ tɔɔrɔ wa gana k'a kora sa mɔgɔ tɔɔrɔ de bila to n ka na live kɛ sa Jije i t'a fɔ Umaru ye k'a ka live min partager wa ni tanti Lola Mbari tɛ se kɛri bila ka na a bloqué ne ka fini ju a bloqué joona an ye bɔ yan k'o ta k'o di baarakɛden ma baasi tɛ ala ne bɔra nin ye n bɔra nin affiche ye ko le 18 avril ko kan tɛ CCB la Fanta mɔgɔ tɔɔrɔlen ale yɛrɛ la a kɛ sanpɛrɛn kamɔ sa i ka namɛ n b'i deli ala ni kira kamɔ namɛ sa ko si n t'a yɛrɛ da di ma doni ne Fanta ne tɛ ka kuma i fɛ yan ko mun de kɛ ni ne tɛ ka kuma i fɛ wa gana ni mɔgɔ ɲɛnama y'i live la sa i t'a bolo kan taa n ka dilan dɔ bɛ yen n m'a dilan dumuni dɔ n bɛ taa n da a teliya n ma taa dilan dɔ bɛ yen ni dilan labɛn ko le o man gɛlɛn jeje ala bugera tuguni sa donna chambre kɔnɔ i ka dilan labɛn i ka kunkolo donna falen i ka wusulan don dɔrɔn an ko k'a bɛna taa reposer gana a kɛ ala ni kira kama i mago b'a kɛ mɛ na fɔ jeje ye sa i ye intéressé jeje la i ka fara n'an ka live kɛ mɔgɔ tɔɔrɔ la wa j'en ai marre de wallahi mɔgɔ yɛrɛ de tɔɔrɔ la so in kɔnɔ dilanna bɛ jeje fɛn bɛɛ jeje hali cɛ ka dumuni jeje patron dilanna bɛ na
ala bɛ ɲɛfɔli tɔɔrɔ la a tɛ se ka foyi kɛ yɛrɛ wolo makɔnɔ mana tala n bɛna video e dɔ duga kɛ cɛ den in yo minɛ togo an ka kan taa n bɛ video dɔ kɛ cɛ in minɛ togo kan ka cɛ minɛ k'a don i kamankɔrɔ tu t'a rɔ ta t'a rɔ walahi ala Jijɛli e tɛ se ka live mɛn bila pause la tan fɔlɔ ba Jɛjɛ na gana la damini minan ta an k'a tigɛ ka dun awa ani yantuma ayiwa ani yantuma burankɛ laji la somali ka kɛnɛ basi tɛ yen inna lillahi burankɛ n'a ɲɛ koyi wallahi ba sira mɔgɔ ɲuman don basi t'u rɔ sigida mɔgɔ sɛbɛn basi tɛ yen kɔni hali sanate lugɔnɔmɔli don ana ta ila o bɛɛ b'a non burankɛ a kɛ sɛgɛ dɛ a kɛra o ye dɛ n y'a dɔn sira nin jɔgɔn y'a attaque rɔ dɛ ayi caman ba de bɔra o la sisan alhamdulillah o ka sira in de sa a dingɛ n'u ma lajɛ k'a dilan dɔɔnin maa kɛlen don fo ka maa fari bɛɛ don ɲɔgɔn na a bɛ dɔ i laminɛ a bɛ dɔ Fanta ɲamɔ dɛ a kɛ to a teliya i ka dumuni di burankɛ mɔ a ka dumuni kɛ a k'a ko k'a reposer gana ko damini ba ne ma dumuni di a ma e b'a ji jɔ ile yɛrɛ k'a lɔ ko damini tɛ damini o bɔtɔ min k'o di baba ma ayi kɛnɛ a kɛ dɛ ko dumuni ka sɔrɔ ye damini tɛ nin e ka hakɛ to ya ta na na yasa e ko dumuni le tɛ ye damini tɛ o ile yɛrɛ k'o lɔ n y'a dɔn i ka kuma fɔlen a b'a ɲɔrɔ wa kuma fɔlen jɔ ne n'o mun fɔla i y'a bɔ a ma wa ou bien a b'a ɲɔrɔ le ne bɛra mun fɔ ne hakili tɛ o la de dugumalatigɛ ka don nin sa i fa yɛ koyi ni i wolo fa dɛ o kɛlen yɛ dɛ o kɛlen ne b'a kana bara baba nini ne b'a mele mele ne b'a meleke ka ne neni ne b'a mele ile nante baba nini se e sɔnna ka ne neni wallahi ala min kali masa n'o ye ala ye a bɛɛ ni ngala na kira cɔrɔ ne t'a baba nini se a kɛlen bɛɛ ɲɛna ka den wolo su ni tile ko ta k'o den ma furu la suna ani farida e ma se ka ne sara kɛ dɔ wɛrɛ fo ka ne neni n cɛkɔrɔba e neni da bɛ cɛkɔrɔba neni da bɛ denmisɛnnin kun a sabali sa n bɛ neni cogo di sa i tɛ wallahi billahi ne t'a neni hali n'a y'a sɔrɔ ne ni n ka dɔgɔya hali n'a y'a sɔrɔ ko tigɛ farani de bɛ dabiri ne da la wallahi e ma ɲi tɛ ka ne neni e bɛ ne neni cogo di Fanta i sigi i ka furu la ne bɛ taa ayi ne bɛ taa o ne kun nana ko n bɛna tile fila nin kɛ ne ma na fɔlɔ ne nabali e bɛ ka ne neni ne nana yan nɔ e la a ka ɲi sa n'a ka ɲi n bɛ deli sa n burankɛ ayi o dabila sa ala kamo sa ala ye kamo sa ni ne ma taa ni ne mɛnna a laban e bɛ jabi da ne ko la ka ne kɔkili ci n ka taa i burankɛ Fanta ala kamo sa i tɛ n bila n ka taa burankɛ kan'o kɛ a bɛɛ ni n ba cɛ ni n ma n bila n bɛ kɛlɛ burankɛ n bila Fanta n bila burankɛ a dabila sa ala kamo sa sabali sa ayɔrɔ nin ye i ile ne ni ne nɔ mɛn fɔla o baba ɲɛna i b'o fɔ ko o b'a nɔ la fɔlen m'a nɔ la kɔrɔ mun de a ma baba le nin yan kana ye mɔgɔ tɔɔrɔ yan quoi ne yɛrɛ kana n ka don kibaru bɔ dɛ waati bɛɛ man ka mɔgɔ la ayiwa dununba kalanta ani fɔba laɲani kɔ cɛma sunsun ani ba cɛma sunsun don kɔla ani bɔ kɔla jinɛ segin ni mɔgɔ segin nɔngɔn forokɔrɔ ka jijurunu balabala sabali bala kunubali laturu sota ni wɔrɔ ko ni cɛ la e Mohamɛdi jaabi k'e bɛ ne Fatumata dafa walayi billahi ni ne julama tafe ma dɛsɛ Fatumata tɛ dafa diɲɛ kɔnɔ e kɔɲɔ ma san kelen sɔrɔ fɔlɔ k'e bɛ ne dafa Mohamɛdi jaabi mun na i tɛ ereturu bɔ o dabila i ka n'i si Fanta taa ma sɔrɔ de n nana ka na n kalifa don i la Fanta ne cɛ de bɛ filanan ko la k'a b'a fara n kan ayi n'i sera ne bɛra yan kaban wallahi filanan tɛ fara i kan o dun bɛ diya ne o sa ne yɛrɛ mɛn filɛ nin di ne bɛra bilen k'a sigi n sinamuso dɔ la tele kan gbɛngbɛngbɛn wale n b'o baara k'i ɲɛ ni n y'o baara k'i fɛnɛ ɲɛ da tɛ don i sinamuso donni ko kuma la jan ko kan alihamudulilayi rabbil alamina i b'a lɔn a bɛ fɔ muso dɔ yɛlɛ ma ko dana ne yɔrɔ mɛn nɔ ten ne mana sa hali san 10 gana tɛ muso sɔrɔ a bɛ mɛn furu sababu min n'o kɛla n b'o le sababu tankɔrɔ k'a d'i ma o bɛ diya ne ye kojugu Fanta muso y'i tɔrɔlen furu la o walayi dɛ i ni cɛ bɛ maɲumanko ni tiriki toroko bɛɛ kɛ a mana dɔɔni sɔrɔ n kɔrɔ san'a k'i yɛrɛ compenser a bɛ taa dɔ wɛrɛ ɲini ka n'o sigi kan kan Fanta an tɔrɔlen ko yɛrɛwolo
hakɛto ta donc n bɛ baara k'i ye ye ala o to i sa na ya ma ko yiro teliyalo yɛrɛ ciirija yɛrɛ Gana ni n ka client sini n t'a ma sɔrɔ de ne ni n ka client sini Fanta mana ko dabila mɔgɔ dɔ sa manatala waati min no même ba k'e dɔ fɔ n ye sisan han Kenya le nin na awɔ i y'a dɔn a b'a fɔ ko mɔgɔ dɔ i ka baara ma mago ɲa k'a sɔrɔ o tɛ de a fɔli ka kɛ ɲamɛ ma i t'a kɛla ten de i tolo na nin mɛ nin di a yi tɛ nin lɔ mais a lɔnbaga i b'a lɔ i bɛ nin wusu ka dɔ mun i ɲɛda la ka dɔ mun i yɛrɛ la k'i ko dɔ la a ye sira sɛnsɛn ka na tuba la kɔnɔ jamanatigi n'a ka dogo tuba la kɔnɔ a ye sira sɛnsɛn nu ma tuba la kɔnɔ jamanatigi lu n'a ka dogo tuba la kɔnɔ a ye sira sɛnsɛn ka na tuba la kɔnɔ jamanatigi n'a ka dogo tuba la kɔnɔ a ye sira sɛnsɛn nu ma jamanatigi yɛrɛwolo a ye nin kuma tɛ caya kuma tɛ caya dɛ i ko b'a fɔ ko baw ɔnkɛ ayiwa a bɛ segin bidan tɛ kɛ basi ye fɛn min na bɛ dɛsɛ ɔnkɛ ayiwa kɔɲɔmuso in sigi ɔnkɛ ayi nin sen tɛ sigi lɔ sa i dantigɛli kɛ Gana e tun ko k'i mago dɔ ne la de n b'i fa de i tɛ bɔnkɔrɔ tɛ manamana kɔrɔ de i b'a mɛn ne n'a ɲɛ sisan kɛnɛ kuma i fɛ kolokoro i b'a mɛlɛ kɛ ka i le m'a fɔ k'i mago ne la ne kuma tɛ fɛ sisan k'e to kolokoro ne ko mun ni taara le i jɔ a bɛ k'i ɲɛ wagalen ɲɛna sisan yɛrɛwolo namu faso kunna ayiwa Fanta basi tɛ ala sago i sago i dɔgɔnin filɛ gan ka kɔɲɔmuso ala e tali Fanta an sɔrɔ la koyi e y'a fɔ bɔ kelen ɲɔgɔn fara an kan barakina n'a yɛrɛ Fanta ne nana k'e ka jaabi baara k'o kana dɔwɛrɛ ta ka fara n kan e sinamuso de nana ka na fara e kan ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna i ka furakolon minɛ ka bɔ n bolo ne taara n ci la ayi ma mɛn lɔ kunkolo mana tu bolokɛnɛ le y'a di la muso fɛn fɛn dafalen a ye si la fugari a tɛ bɛɛ b'i ka kɛtalu kɛ le o le ma minɛ fara nɔ sa yɛrɛwolo naamu ayiwa i tɛ sira yira n'an ka taa kɔɲɔso la sisan i m'a don da nin fɛ i bɛ tɛmɛ da fɔlɔ kan filanan i b'a bila ɲɛ n b'a sɔrɔ i ye baasi tɛ a ye kɔɲɔ sɛnsɛn ka na tuba la kɔnɔ jamanatigi n'a ka tuba kɔnɔ a ye kɔɲɔ sɛnsɛn ma tuba la Gana i t'i yɛrɛ lɔn sa walahi dɔ kɔrɔlen mɛ hakili t'a la an ye yɔrɔ min nɔ tɛ ala mana si di ma dugawu kɛ ka hakili ɲuman di ma de e bɛ yɔrɔ min nɔ tɛ i kɔrɔlen hali kasa t'i b'o la o kɔ e ka kan k'i ɲɛsin ala ko le ma ka sun ka sali mais halisa daliba e le bɛ muso t'a la Gana i t'a to ko di c'est ça le problème i t'a to ko di ayi n fana b'i ɲininka diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ala k'o cɛ ɲɛ dɛ nka cɛbakɔrɔlu bɛ ɲɔgɔn da ni jumɛn ye sa a fɔ n ɲɛna baara ani muso furu c'est ça i faden ma i da musokɔrɔ ni ngala na kira cɔrɔ a b'a i da diɲɛ fɛ wuya a bɛ ni ngala cɛ Ibrahima fantan kelen ka muso siyaman ta fan ka bon sinon wuriti mana muso ta ka sɛya o fila le di mais fantan ne b'o fɔ fantan ka fɛn bɛɛ bɛ lupe f'a ka dilan fɛn tɛ Gana bolo mais a ka siyɔrɔ k'o fa di n tɔɔrɔ la sa n tɔɔrɔ la walayi o y'a kunkolo kolen ye sakɛ sira bɛ yen sira bɛ yen ayiwa nalila an bɛna muso a y'a présenté Fatim ala n'i ko ko nin du sugu ka diya i la n'i ye Gana muso fɔlɔ de Fanta naamu n'i y'i fa de n'i ba de n'i balima de n'i fɛn bɛɛ de tɛmɛ ka n'a fo mele ye Tani Fanta an ce i bɛ n fo i bɛ lɔn i b'a fɔ ma mun ko tani e ni ala kira cɛ e tani ye ne di i tani ye ne di e bolo k'an tɛ ɲɔgɔn lɔn an ni Musa Tarawele ninnu ye ekɔli kɛ e ni Burama Sumano ma sigi pan kelen kan a mana taa sunkuru baya la waati min dɔ sa i bɛ na i sigi mɔgɔ i cɛ kan han Tani Fanta i ni kɛ n'i ye n fo n bɛ n wurunba i la k'a firi jahanama kɔnɔ n kana fo de Fanta i tɛ sabali Fanta a ye nin den ta k'a d'i ma k'i ka don i sogo ni golo cɛ Fanta nin y'i den de n'i balima de n'i fɛn bɛɛ Fanta i den don i den don n den de awɔ i den don ka sugu ka dugu jɛ i yɛrɛ sɔnna a ma ko n den nin di yan a sɔnna ka nɔgɔ alhamdulila ne tun bolo ko n dɔgɔnin de mais ni dɔgɔnin tɛ fɔ n den o ka nɔgɔ awɔ i den don yɔrɔ i ba mana fɔ i ka dan yɔrɔ min i bɛ dan yen i bɛ dan yen i ba mana fɔ i ka dan yɔrɔ min e bɛ dan yen kodi n'i ba le ne di mana mɛn fɔ i kana n sɔsɔ de n sɔnna i ka baya ma n den yɛrɛwolo n'i bɛ ko to n ta la don i k'i ka minɛn cɛ i ka taa i fa bara i bɛ cɛkɛrɛ sɔrɔ min b'i furu Fanta
an tɛ taa sigi ka kɛnɛ an ba t'i ye muso b'a ka furu dabila e kama est-ce que ka muso yɛlɛ i b'o dɔn i tɛ n lajɛ ka na walayi walayi ka daminɛ n sanfɛ fo n duguma est-ce que i ɲɛ bɛ n na yɛrɛ wolo n'i b'i ka ko la n'i b'i ka ko sama ka bɔ ne la naamu n'i ye Awa lata i tɛ se ka ne lata dɛ n'i ye baarakɛlaw lata i tɛ se ka ne lata Fanta ne ye tɔgɔ mɛn a mɛnna Fanta i ɲɛ bɛ n na musoko fɛrɛn bɛ Gana de la dɛ ne nan'o de bɔ Gana wa i ba tɛ di i tɔlɔ na i si ka kɔrɔ n ta di e ɲɛsiw bɛɛ bɛ ka diya ni i kunsigilen e ne ye filan di yan hali o bɛɛ la ne bɛ kan wa ni ma to yen bɛɛ wuruba i la n to yen dɛ i tɔlɔ na Fanta n'i y'a kɛlɛ kan ne b'i susu walahi n'i cɛra ka taa Gawude Ture la n'u ko k'u bɛ sɔrɔmu don i la dɔ wɛrɛ tɛ bɔ i la ni a banna yɛrɛ wolo Fatimi est-ce que e kula ka kɛnɛ Fatimi Fatimi ne ye mun de fɛ dɔ sɔ Fatimi ne ye mun fɛ so kɔnɔ Fatimi e somɔgɔ ye ne dɛgɛ ka na mana ko de la Fatimi ne ma fɔ i ka nin muso in bonya ko nin fɛn bɛɛ n'i bɛ fɛ sigi ka jɛ i la Fatimi mun e ma lamɛn mun na bi den tɛ mayamaga lamɛn de ha Fatimi bi ko ne bɛ ne ka mayamaga la depuis lɔgɔ ninnu tile ne bɛ ka mayamaga la e bɛ fɔ k'e bɛ dan kare la taa ka taa so kɔnɔ Batara di a teliya sisan yɛrɛ mayamaga ko yɛrɛ courage bɛ ka bɔ mɔgɔ in na o mayamaga min bɛ tabiya la o ma siya dɛ i bɛ mayamaga dɔ i ta k'a bila i den kunna n'Ala ma far'i kan olu yɛrɛ de b'i denmuso bɔ a cɛ kun hali ni ne b'a dɔn ko ne mayamaga a bɛ ni fa ni n ba cɛ n kali masa min n'o ye Ala ye i ɲɛ muso ninnu a bɛ dumuni k'i jɔlen e kun walayi nin tɛ se ne nin maa i bu kɔ nin maa i bu kɔ walayi i ma wa dɔgɔtɔrɔso la k'u k'i jeli ta ni bo mɛnna sɔrɔ mun juru fɛ nɔgɔ ka na nɔgɔ ka na a ba muso ko fa t'i la i tugula le yɛrɛ wolo a tɛ mɔsɔn a tɛ mɔsɔn dɛ muso fila bɛ mɛn nin bolo i t'u ma ɲininka a bɛ kɛ ɲa ma e bolo ko muso fila ta k'o fɛn de di ne ka chérie yɛrɛ wolo tɛ mɔsɔn tɛgɛla de baara yɛrɛ tɛgɛ yan bi tibili tɛgɛ damini tɛgɛ chérie e mɛnna dɛ n'an ka taa an ka taa Fanta mana ko dabila mɔgɔ dɔ sa an mun de kɛ nin a fɔ fila bɛɛ de bɛ taa k'i jamana kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ jamana kɛ e t'i tile kɛ o tɛ se ka kɛ o ne yɛlɛ fa don Fanta la nin y'a daminɛbali daminɛ de an bɛ ɲɔgɔn na n'a ma to n b'a gosi de ka jɔn bugɔ walayi n b'a lafiya e ni nin face à face rɔ e bɛ sa rɔ hali mɛn tɛ nin di d'accord problème t'a rɔ i jɔ ya e tɛ se kɛlɛ rɔ i bɛ se kɛlɛ rɔ ne bɛ n de fa i n'a ni ɲɔgɔn cɛ face à face walayi n bɛ n de fa i jɔ ya a y'a cɛ min ma se min nɔ a banna n'o bɛ sigi kɛ ne tɛ n yɛrɛ fɔ a diɲɛ jɔn si ɲɛ bilen o b'a ɲɛ awɔ ne sɔn sama ka b'i kabila la mɔnɛ b'i la musoko la n b'a bɔ i la a yɛrɛ lalen b'a la ko nin bɛ fɛn ne na a bɛ ne ye mɔgɔ cɛ a si ma balo a bɛ fɔ nin le mɔ ko muso la a ma rendre bao bali yɛrɛ wele a yɛrɛ wele wayi n'i tɛ se kɔrɔ o t'a ɲɔ ye dɛ a ye jɔ fɔlɔ maa kuma yan ka kɛ Gana bɛɛ la ɲɛmɔgɔ den a n bɛna Seko Lasana Kanɛbara duwawu dɔ d'u ma ko n'i y'o kalan ko kɛlɛ mana gan ɲa ma k'i ni tɛ to a rɔ kulu huwallahu ahadu allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakul lahu kufuwan ahad n fa ni n ba ŋani a ka wuli n ɲɛ tabarikala problème t'a rɔ yɛrɛ wolo n'an ka furucɛ ɲuman duwawu k'i ye i bolo fila jan to bisimilayi Ala le b'a fɔ k'an ka sitanɛ gɛn ka bɔ an sen kɔrɔ k'o sen jɛlen o bolo jɛlen yarabi ma sitanɛ ma s'a nɔ kɔnɔ o y'an baralen sitanɛ kan Ala k'an kisi k'an tanga furucɛ duwawu bi quoi amu naamu an ka taa n bɛ karamɔgɔ duwawu ɲini an ka taa n bɛ karamɔgɔ duwawu ɲini nan fɛn n'a y'a sɔrɔ ne karamɔgɔ in ma jugu man kɛ fɛnw k'u ye CICB ta k'o fara ka palais ta o fara Ala kana n to faden janfa Fanta na sa tasuma bɛ n golo la an ka taa n b'a kɛ walahi an ka taa face à face Gana hakɛ t'u ta Gana e bɛ sɔn ka bɔ ne ni ɲɔgɔn tɛ tan ayi a tɛ tɛmɛ kala ta ne bɔ tɛ ni Hawa cɛ wa o ni tɛ kelen ni Hawa ka fisa ni e ya e ka fisa ni Hawa ya i tɛ kɛlɛ kɛ n b'a kɛ n'i tɛ se fɔ den kɛlɛ rɔ a fɔ n ɲɛna dɛ n ka taa n ka kɔɲɔ sɔrɔ n b'a kɛ yɛrɛ wolo an ka taa a y'a cɛ an ja a y'a cɛ Gana fɛn mɔgɔ in de nalen tɛ yan naya a kɛra cogo di kɔɲɔmuso naya sa kabini waati jumɛn e bɛ n kɔfɛra ara kana n ka fɛn fɛn an bɔra Sikaso ka kɛ ne kɔnɔ kɔfɛra ara an nana se duguba la tugun e bɛ n kɔfɛra ara i dusu da i b'a mɛn yan ne bɔra yen ka ban Gana a ni su bɔ an kunna sa a ni su Fanta a ni su a ni su a
Ay te boya kana mɔgɔ ka jadi la nɔgɔ ne bɛ réchauffement de la. I jɔ yan fɛ an bɛ Baduru kɛlɛ premier mi-temps le ya a y'a teliya ko mele ye. Gana somɔgɔ don tɔɔrɔ sɛ Lugana ka kɛnɛ nba baasi tɛ yen nba komi e yɛrɛ furu kuma fɔra k'i yɛrɛ cɛtigɛ ta jɛgɛ ta cogo tɛ logo mugan an ye Sikasokaw le ye o an ye Sikasokaw le ye quoi komi e yɛrɛ furu fɔlɔ kɛra n kun nan'o la ko ora filanan fana kɛra aw namarin ta n nan'o la donc ora n ka furu sabanan kuma min ye furu sabanan e ma furu kɛ sisan e yɛrɛ furu k'a sɔrɔ n bɛ taamana quoi n ma se ka n'o la donc ora komi ne na na ɲuman nan'o la nka n bɛna furu ji quoi somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen wa o ka di yan a y'a teliya joona an ta ka teliya ta ye yan bi sisan komi n sen ma se ka furu kɛ sɔrɔ n ko hali n'an bɛ ni comtetre ye ne sɛnɛkɛla hali n bɛ comtetre de baara Sikaso quoi comtetre i kana minɛ de Gana ayi mɛnna o Yɛrɛwolo aw tɛ se ka doninin da kun kɛ bɔ Sikaso kɛnɛ jinɛmɔ yan kini kɛnɛ bolo yan Seko Buwarɛ la so bi ye koyi kini doni di mɔ ya doni min tɛ bɛrɛ bɔ ka tila ka fɛn dangun dɛsɛ fɛn min kɔrɔ a y'a minɛ a ka segin n'a ye a bɛ ni Ala na kira cɔrɔ nin minɛ sa nin minɛ a ye sira ta Gana nin bɛ se ka lon de sura bɔ koyi Sikaso sira ka ja dɛ i tɛ sira ta Baduru kɛlɛ min b'an kan yan o b'an bɔ dɛ i b'a mɛn yan Yɛrɛwolo a kɛ to i tɛ mɔgɔ n'a la kɔnɔmɔgɔ to ɲɔgɔn na i ko sa Fanda kan bɛ siɲɛ t'ale la yan Fanda kana taa bɔ a man kɔrɔ Fanda Ora nin jan ta Gana aw nakun kun ye ko na dugawu k'i ka furuko la a diyara an ye kojugu Ala ka furu ni si bɛn ka se nin bolo b'a la kɛ si ma fila ka furu an kɔni bɛ taa Ala k'aw bɛn kɛnɛ mun de bɛ e kɔrɔtɔ n'o bɛ yen ne yɛrɛ siranna sa o n laban bɛ duguba kɔnɔ muso dɔ ta ka kɛ muso le waati fasa yɛlɛma ten e tɛ bɔ yan an ka kɛlɛ kɛ gori Fada somɔgɔ don ayi n ka ɲi ayiwa n kɔnɔ mɔlen sabar ayi tɛ taa ka bɔ mɔgɔ bara sa sabar bolo la dusu la ayi bɔ yan sa mɔgɔ ka kɛlɛ continue Gana an tɛ kɛlɛ nin bɔ a man kɔrɔ Fara i bɛ taa wa i tɛ taa ni mɛ wa n bɛ n don i kɔnɔ mana kɔrɔ dɛ i b'a mɛn yan taa i ka bɔ yan a bɔ an da la sa an pereseren de don Fara n'an ka taa bani Fanta ninnu ta ɲɛ ka ale bɛ jugu yan yan de dɛ yɛrɛ turu de bɛ o na on revient à nos moutons an ka taa Gana mele ye na kɛ tu tan e bɛ sɔn sɛbɛ le la ka bɔ ne ni nin ɲɔgɔn tɛ yan Fanta Jamaro ala n bɛna sa i bɛ kɛlɛ kɛ wa i t'a kɛ n b'a kɛ kɛlɛ i b'a kɛ wa i t'a kɛ Ala komi Mali ye lapin jamana le di n'o tun tɛ ne tun bɛ siɲɛ ta vert jaune rouge wallahi vert jaune rouge ye lapin le di n'o tɛ ne tun bɛ kɛlɛ kɛ Mali kanu kama n t'a kɛ i tɛ molobaliya dabila e ni n Ala na kira cɔrɔ n'a mɛ guwan ni tasuma mɛ ɲaga a bɛ sa wa a y'a ɲaga sa manamana ko dabila a ma rɛndara na yan fɛ na yan Gana i mana n bila kɛlɛ la n bɛ kojugu kɛ de bawo bali ni katapa na yan janɛmɛ den an ka taa kɛlɛ nin bɛ kɛ de a bɛ ni fa nin ba cɛ an ka taa a y'a cɛ Gana Ala mele ye Mali kanu Mali jumɛn kanu Mali jumɛn kanu kɛlɛ ma ɲɛ an na jamana kɔnɔ e wolon tɛ ka Mali ko to sen nɔ wa ni Mali kanu tun tɛ ne tun bɛ kɛlɛ kɛ ne ni n fa ni n ba cɛ ne tun bɛ a ka di ni ɲɛ a k'a ɲagali an ka sɔrɔ k'a fɔ ka bɛɛ k'a kuru a bɛ kɛlɛ kɛ awɔ k'a kɛ n'i tɛ se a fɔ ɲɛna an ka taa Gana Fanta ye fugari de sa dabaraba i y'a dɔrɔn de ka d'a ye filen fiyan quoi an ka taa bawo bali kɛnɛ a ka ɲi Yɛrɛwolo i ta i ka ko lu ye n y'o le f'i ɲɛna muso bɛɛ tɛ cɛ minɛ muso dɛ ni Ala na kira cɔrɔ faden kɛnɛ ka i ta i ka ko ye a ma rɛndara bawo bali ayi bolo kɔnɔ ne bɛ kɛɲɛ nin na n y'a to yen Mali le kama wallahi ni Mali kanu tun tɛ ne tun bɛ ko bɛɛ la nin ka yan fɔ hɛrɛ ayi tigɛlen ne la ne ma ɲi koyi ne mana kɛ tan mais a kɛ ɲɛ jɔ ma awa i la minɛn di yan wallahi awa i na kobra ɲɛ sa Fanta tɛ de ne de kɛ Allahu Akbar mun kɛ ni ne bɛ ta kɔrɔ lɔ ni nangara bamuso ta di
ala ka ɲuman bɔ Fanta bolo. Awa ne le tun ko n k'i ka ji bɔ n t'i bila jibɔlaw kɔ n yɛrɛ bɛ n débrouiller n ka baara bɛɛ la walahi. Fanta mun kɛra. mɔgɔ kontan ka fisa i kotigi di t'i reposer n b'i la baara bɛɛ kɛ wa an tɛ sinaya kɛlɛkɛlaw kɔ fewu t'i reposer Awa. ala ka ɲuman bɔ a la. amina yarabi i nana. n nana. gana bɛ so kɔnɔ a ye taa i reposer. Fanta tɛ. ne le lon bɛ gana si ma se Awa. jadi le tun bɛ Awa i na ko bɔra ɲɛ sinon n tun bɛ tiɲɛni kɛ de mais t'i reposer. Fanta. walahi a bɛ kɛ ɲa jɔ ma ko dɔ ka fisa ko dɔ de o. wallahi ne bɛ lujuratɔ fɛ sinaya kɔrɔlɔ ni senfilatigi ta di sunguruba mɛn talen k'a bila ne kan kan ne bɛ se nin na wa ni n fa ni n ba ka duwawu kala ka seko ka duwawu kala mɛ o bɛɛ la ne y'a ye ni n kɛ nin kan a bɛ laban malo ma ala kunko bɛ jɔn de da la yan an t'i la koro ko ma filɛ e la koro kɛlen Jacques Boyer le di a bantɔ o don daminɛ to di i ni lamanaja a ye bɛɛ tɔɔrɔ kan ten lahi wa n y'a la ne kɔni ma cameraman a ye fɛnɛ la duwawu ko mana fɔ i ka kan ka duti don aro de i bɛra bɛɛ filmer a fɔ i yɛrɛ ye yɔrɔ hali ni mɔgɔ ma kuma i yɛrɛ k'a la ko mɛ sen na jama bɔra dafa a ye fa ile ka ɲi o la muso ye hamina ko jɔnba i la furu kɔ kodi ka fayida le da i ma Kante yɛrɛ mɛn filɛ nin di n bɛ fayida kelen pe di ma i mɛn'i la comédie la mɔɔ ma deli mɛn ɲɔgɔn dili ma dɔ kɛra to kɛla kanu de y'o kɛla ka fayida d'a ma a ye nɔ a ye sen bɔla i kɔnɔ mɛn kɔrɔ ka se yan n b'a d'aw ma o kanu le kama walahi mɛ a y'a ma ɲininka n'a b'a bɔ n'a t'a bɔ ni n y'a fɔ i b'a bɔ n'i le m'a bɔ sɛki bɛ yan jɛnɛbanin bɛ yan e mana ban ninnu mana ban kɔni o y'i jugu le di saraka kelen pe n tɛ fila fɔ a ye bi kelen pe i y'a minɛ ko fɔ a la mɛ n b'a k'i e le b'a fɔ b'ale a ye bɛn a la sa k'e y'a fɔ i y'a minɛ ko fɔ a la sa masa walayi ne y'o le fɔ ayi b'a dɔn fɛn min ka di muso fɔlɔ le ye yan muso kelen mana kɛ cɛ bolo min ka d'a ye ni engagé filanan ko dɔ ka woro bɔ ka furusiri kɛ tile fila dɔrɔn e ka dɛsɛ i ka nasɔngɔ la a b'a fɔ ko payi depuis donna nin jugu sago in ka ko la hali ka nasɔngɔ i kɛɲɛra a la muso in ma ɲi koloni bɛra kuma kan tɛ ko hakilina filan filan bɛ ko dɔ i la k'i dusu bɛ suma ko sanka bɛ sɔrɔ dawula bɛ sɔrɔ mɛ saraka kelen pe o sarakaw tɛ dɔ wɛrɛ di kan tɛ i b'i gɛlɛya marifamugu kilo 70 n karamɔgɔ le o kanu le kama n b'a fɔ an ye o marifamugu kilo 70 o i bɛ don n'a y'i si bon kɔnɔ k'a to ka da sɔgɔ ka tile bila a kɛrɛfɛ kan tɛ a ma nɔgɔn dɔɔni dɛ i bɛ guloki bɔ ka kurusi bɔ k'i biri a kunna ne kan tɛ la sanka ni la dawula ni la masaya sɔrɔli di mali kɔnɔ mali kɔ kan kan tɛ n kɔrɔbɔ doni a kɛ ala kama i k'i biri a kunna ka helmɛti minɛ ka bila a la tɛlɛ 3 a mana wolo mɛn don an b'a lakale ni e kɔni y'a lakale ka manajɛ t'a lakale n'o y'a lakale e t'a lakale ala tɛ bamakɔ ka ɲi n b'a fɔ a ye ni kɛ a ye ni baraji jugu mana kɛ ne fantala yan bi kan tɛ le ne jugu di comédien kɔrɔba in n'olu ma bɔ an ɲɛ sira la an bɛ tɛmɛ ɲɛ jɔ ma a yɛrɛ lalen b'a la ka kan to tɛ terrain kan an bɛ sira sɔrɔ an tɛ sira sɔrɔ kan tɛ la jama k'a fɔ ko alakira manton jamalu tɛ ne ma la ala o lon sali 3 a b'o le fa a ma bɛn ne yɛrɛ ma o rɔ mɛ ka dun b'a bɛɛ fo fɛn fɛn b'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan Ablaye Bacili n b'i fo yɛrɛ wolo n b'i fo Batɔma n bɛ ne yɛrɛ buramuso fo sa Ibrahima sa Nana Malaka mɔgɔ o rɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ma i natɔ sɔrɔ o kana i tatɔ sɔrɔ mobili bɛ mɛn bolo sa a b'a i gɛlɛya ka miseliden 20 ɲini a b'a ye haminako fɔ a la ka tura i sigiyɔrɔ ka i sigi a kan sani ka se i seyɔrɔ ni fɛn ma jifidili kɔni sɔrɔ ne b'a dɔn fɛn ta i ni sɔrɔ a ka se ala fɛ a ye gɛlɛya k'a kɛ de o rɔ mɛn bɔra fan fan ka na n b'a i bɛɛ fo a bɛ duwawu kɛ kan tɛ n'o a sen lala yɔrɔ min don ala ka to n fɛnɛ k'an sen la ye Anti, j'espère que baasi t'aw la yɔrɔ nin y'an san 2 ye yan bon san wɛrɛ an tɛ yan fɛ bilen an bɛ taa CCB la.
Bon, CCB ka dɔgɔ an ma dɛ. Bon, manager ko k'o ka dɔgɔ. K'an ka kɛ babɛnba ye, ne yɛrɛ b'a wari sara. An b'a fa tep. Aw pɛrɛnnen don wa? Aw pɛrɛnnen don? C'est sûr an b'a fa. An bɛ ba an b'a fa. Bon, an tɛ se cité la bila à partir d'aujourd'hui. Nana Keita a sigiyɔrɔ bɛnnen don New York ma Madame Touré ale de y'an dɛmɛ nin ko in na wa n b'a fɔ aw ɲɛna nin y'an si tɛ tako filanan ye Kante bɛ kɛnɛ kan Mali kɔnɔ ne fana ye comédien min kanu ni na kanu na o kɛra Kante de ye donc a ye tɛgɛrɛ baden fɔ n b'aw bɛɛ fo n ka comédien a ye bɔ ka n'aw ka mɔgɔw fɔ an ka taa français la a tɔ fila ɲɛ jama soyez bienvenus fɛn min ma i natɔ sɔrɔ o kana i tatɔ sɔrɔ. Ayiwa an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ y'a sen b'a kɔnɔkɔrɔ ka se yan nɔ fɛn maaw natɔ sɔrɔ kana tatɔ sɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen merci beaucoup ala k'aw sara. Wala an bɛ foli di jama ma mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan ni fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ kana aw segintɔ sɔrɔ nin diyara n ye kojugu an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'an ma o kɛlen don an bɛ ɲɔgɔn bolo wɛ. Ok, Amichou. Ça va, Simon Ben? Ça va, demain. C'est un Kante ka concert yɛrɛ bannen kɔfɛ sa an ye ɲininkali tɛngu parrain n'o ye Sulemani Kante ale ni Fanta Gɛla u ye mun sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Fanta ka kɛnɛ kan yan nɔ bi k'i y'a ka dɛmɛ nisɔndiya jumɛn yɛrɛ b'e la ka lase Fanta yɛrɛ. Bon, n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ Fanta ye an yɛrɛ dɔgɔmuso de ye donc o ye an yɛrɛ ta ye o nisɔndiya o ye bɛɛ lajɛlen ta ye quoi voilà. Ok, an bɛ y'a jateminɛ nin y'a san fila ye i bɛ k'a ka parrain kala kun jumɛn kan. Bon, kun wɛrɛ t'o la dɔrɔn an bɛɛ ye maliyɛn an bɛɛ bɛ baara kelen na donc a bɛ se ka kɛ hali ne yɛrɛ bɛ se ka Fanta kɛ n ka marraine ye o. Ok, wele la kan jumɛn b'e bolo ka lase Fanta ka fanu ani i ka fanu bɛɛ lajɛlen ma. Non, fan tɛ mɔgɔ la o an bɛɛ y'a jɛ de ye fani kelen ye donc ne b'a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn an ka jɛ ka n'an bɛ ɲɔgɔn soutenir o de ka ɲi donc bɛɛ lajɛlen ka Fanta soutenir a ka nin baara in na pour que dans les jours à venir ale fana bɛ se ka denmisɛnnin wɛrɛw soutenir. Ok, merci. Merci ouais. Amichou Fanta. Abedi ça va? Paul Kay. An bɔra ka ye san nɔ i ka parrain yɛrɛ ko ne y'o ye Kante nin y'a san fila bɛ k'i ka parrain a ko ko n'Ala sɔnna ma ko san wɛrɛ ta k'aw t'o kɛ yan nɔ k'aw t'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ nisɔndiya jumɛn b'e la k'a lase bɛɛ lajɛlen. Bon a diyara n ye kojugu mais a ma bali n na parce que Kante ye mɔgɔ min ye a ŋaniya ka ɲi a diinɛ ka ɲi a bɛ n dɛmɛ n ka fɛn caman na quoi donc n'a ye nin fɔ a tɛ bali ne la quoi a kɔni diyara n ye kosɛbɛ n b'a fɔ ala k'a sara. Welewelekan jumɛn b'e la e bolo k'a lase i ka fanu. Bon ne bɛ n ka fanu de fo dɔrɔn parce que n'i y'a ye ne nana cité ta dɔ wɛrɛ tɛ n dalen bɛ n ka fanu na n sɔnnen b'u ye bi n bɛ Mali jeli bɛɛ fo a jeli denmisɛnnin fara a kɔrɔbalenw kan bɛɛ ye ne dɛmɛ nin concert in na min tɔgɔ bɔlen don min tɔgɔ bɔlen tɛ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais bɛɛ ye n dɛmɛ donc n bɛ bɛɛ fo n bɛ Nuruji Kɔnɛ fo ka Van le Premier fo ka Ablaye Bazin fo n bɛ bɛɛ fo quoi n bɛ bɛɛ fo n bɛ Djidji Ouattara fo fo Sikaso bɛɛ ye n dɛmɛ quoi voilà. Ok, merci beaucoup.